Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ nin ye Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale konko dɔrɔn i ni a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kɔnɛ ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline ale ni réussite o ye olu jɔrɔnankoba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Bien mekalo kilita ani kele samba flani muga ani kele sagambali nyina mbalo audi au munu ban fle sanga naka wakati anga bololo kana la mali kona ya kata se mali ko kana ma ambe au befu aka wakati o chugala atun sigile mega oka kuna foni mi makono ni o wati sele mali kuna foni.net ali jabaranika ayo bismillah. Amina bi kuna fondam na ni femi sa ministre so meno ni ale nyeshini be sene moni kata se bagamara masa ulu koni daga yorola kunu teneme kalo klitan sa amba flani muga anikele uye kuna fundila wule mamunu wule sa ode Idrissa Coulibaly resa ale chake yoro mini anyeshini be bagan kene yako masa fukata se Khalifa Dambilema uye kuna fundila wule femina sa ode ka ira ka fo ko ukon kilo no ka bagan faka so nuni ube wule nazarakana ko abattoir ka uluda tuku ni wakati ko folina folo yani nyaka soro ko dola adatugulu yera kunye femisa ode ka foko ulu kon galla nyini mi ode ka seka baga nyenama ninga seka ofara baga mini aka kene anina banatala obese ka sawe ninga bunara madun ka seka ulu ka kene ya ninga ola kolashi nga uyaye ni wakati na uka baga so nun kon jayate akonnala wa uka minando fana bino ulu chama cheno do orato ministry mbi ni ale nyeshini be baga ko ni seneni moni ko yamasa ko ka baga faka yoro nun ka ulu datu ni wakati ko folina. Amadou Sanogo ni ale ye douani nyamaisa ale kon fana ye kuna fondila wole ni ngataka ay rula ay nyana bini fe munu minesa ni okera mekalo kile duru samba flani muga anikile ka wira kuna fondila la nyana bini fe mi yeresa ni ale ton beti jo ton wolon vlani muruburu kemeni binani ani durula ni o musaka beti jo sefa wari milliard nani ani murumuru keme ani bishigina uya mina yoro minasa ode ye jikoranu kurai Amadou Sanogo ale kon ya ni songo ya ni ko ina ka sababu yake ko ni nyana mini femi ni amnena anga jamana konna la akoni ke bina ke sababu yesa ni ka an demsen chama ni bino munu nulu be nyana mini fenta ka seka u yere bo buna ramadiya la ado yere be no fabe dola do yere be no u yere taro buka aramadiya ke chugo ya mina do kun flat menen ko fe ni shebana oyira anga shawlasa shebana mini alobele nazaraka na ko gripa avian anga jamana marabako ulu kon ya yira ka fo ko do kun nataina ubina ma kerenkere unika ulawuli wala sa ukata shenunu kataka ulaje shemunu yeresa ni ulube anga jamana konnala abetejo she million binani ani sabarila ubina ta ninga taka ululaje wala sa kaseka don shebana be mununa ani shebana te mununa san chedo koni ale shuira mi na shibetijo san biduru boyanwira akara mekalo kle kononton temenina ashuira yoro minasa odeye ukataji fire yoro doye marabaka ulu ya yira ka fo ko ni chenyere koni akoni sugu amado ka sababu yake lakodona fosite akun ni wakati na ubeka asomogo ninka ulu nyini yana asomogo koni bedosa uya shuta ninga tagana ye san subana so ula
amita ko kan kibaru la amita Côte d'Ivoire kaw ka jamana konna la abe kalo kelen bo bi Côte d'Ivoire kaw fe no kurantige koni o gelelen ba be ulu fe no u ka kuranso mi be no ulu koni ya la nyini ka fo ku be na wala do sigi sinka bi tarata do ya na me kalo kileta ani kile wala sa u ka chake yoroba mun be no ulu be siga kuran soro kile dama dama konna la Madagascar kauka jamana konna la ulu ye uga coronavirus bolochi baraw ninka ulu damine coronavirus bolochi mirasa ni abena damine uga makorobaw la kata se uga kenaya tigilamo ulu fana masa nga uga ministry meno ni alenya shinibe kenaya ko masa uga faba konna la no antana na rivoe ale fana bolochira yeno Mali kunafoni jabaran la jaba aw kulo garze kala ni kunafoni de bi ni ngada aw kelen la be kulo kan aw ni che aw la jelo ko nyana ka fo nyana ko biye sungalo kile muga ani konontondi ni ala manga jonya jona am se ka fo aw kambe do were o kuma la ni seli kera do miesa ni aw ni ne ana je ko o fo nyongo fe yano che sa amba fo ko aw be sambe